Alhamdulillah rabbil alamina foli ni waliɲumandɔn an b'o kɛ kokura tuguni k'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka ala tanu ka ala waliɲumandɔn ale min sɔnna ka bi n'o o ye arabadonya ye k'o yira anw ni kanubaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na min bɛ kɛ gafe kunnafoni ye an k'an sigi o kɛnɛ kunna kokura tuguni o foli an tɛ ɲinɛ k'o kɛ ayiwa o waliɲumandɔn fɛnɛ an tɛ ɲinɛ k'o kɛ n'an ye foli kɛ masaba ala ale la an bɛ foli kɛ jigiya ɲumanw ani dɛmɛbaw olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na a kɛra sira o sira ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲumandɔn Mamadu Fa Senpara honorable an b'a fo ka taa se Sanangusi sira ma min bɛ tali kɛ Universel Media Kalilu Senpara k'a fo Universel Media a butigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka baarakɛla a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'olu fɛnɛ fo n'an ye foli kɛ yen siga foyi t'a la an bɛ an ka mairie belebeleba ayiwa mairie min ni a n'a hakiliw olu bɛ ɲɔgɔn fɛ mairie min an y'a fɔ ji yɛrɛ kɔni o tɛ a yele wa tile yɛrɛ kɔni o tɛna fɛn tɔgɔ di ji woyo o kɔni o tɛ taa n'a ye tile yɛrɛ kɔni o tɛ a yele an b'a fɔ ka waliɲumandɔn ani a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen n'o ye tunkara ye fo ka taa se secrétaire général ma monsieur Ba k'u bɛɛ fo ka taa se impôt la maa o maa de bɛ yen nɔ minnu ni olu b'u sɔgɔnna an bɛ nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo an tɛ ɲinɛ terre des hommes ni olu ye baɲumankɛ tɔnw ye wa Jarietu dit Manda Watara madame Kuruma k'a fo terre des hommes fo ka taa se baɲumankɛ tɔn ani baɲumankɛla a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo anw ka jamana kɔnɔ nin waati in na an y'a fɔ n'an sigira nin jɛmukan in n'an ma a kɛnɛ kan n'o ye gafe kunnafoni ye anw bɛ sɛbɛn de ta sɛbɛn min n'a kɛra nanzarakan na ka se ka kɔnɔkuma k'a yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka bamanankan cɛnin kɔni na min b'a to kunnafoni a tɛ kɛ maa si den kelen nɛgɛla ye jɛmukan in a kɔkɔrɔmadonbaga o de kɔni ye Universel Media ye o b'a to an bɛ taa ka taa sugu la Universel Media ale ka tulu la danni sanji n'o ye Super GT ye k'a sifilɛ ka n'a kɔrɔfɔ maa si na an bɛ taa ka taa an ɲɛ jɔ ale la ale ni Universel Media ayiwa u bolominɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka taa se pɔnpu ale ni pano fo ka taa bila ayiwa frigo a n'a ɲɔgɔnnasi caman minnu ni olu bɛ kuran minɛnw olu kofɔ fo ka taa se media minɛnw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kofɔ an bɛ boli ka an senfa biribiri ka taa Universel Media kɔnɔ ka na Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma ka na di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali latigɛ bali siga foyi t'a la ayiwa tanikasegin bana an b'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen na o kɔni o tɛ jɔni den kelen to nin ye an seginne ka don an ka n'o ye gafe kunnafoni kɔnɔna la an tɛna kɛ dantigɛli wɛrɛ ye nka foli kɔni an b'a kurakuraya ka ɲɛsin maa kelen o kelen minnu ni olu b'u sɔgɔnna an ka waati ninnu na an b'u bɛɛ fo k'u waleɲumandɔn bi an bɛ waati min na sɛbɛn fɔlɔ min b'a ɲɛkɔrɔ o de ye soir de Bamako wula ayiwa ale kɔni kelen bɛ ka i sɔnni sigi Mali min bɛ tali kɛ banbaacikulu minnu kɔni tun bɛ yan n'a bɛ fɔ ma ex rebelle kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u kelen bɛ ka u yɛrɛ kɔni sɔrɔ jɛkulu la cadre stratégique permanent pour la paix la sécurité et le développement
o jɛkulu ni yɛrɛ kɔni kɔnɔna la diɲɛ keleyatɔnba fo ka taa se min bɛ tali kɛ cɛfɔba ale ni kanbɛba Mali ale ni jɛkulu ninnu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ɲɔgɔnyew kɛra ka bɛn ni tarata don yɛrɛ kɔni tile 5 san 2023 i b'a ye k'a fɔ o kɛra hakɛto b'a la tarata don u kɔni ye laseli kɛ laseli min n'a kɛra ɲɔgɔnye min yɛrɛ kɔni kɛra ɲɔgɔnye min kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la cidenw fɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara ye ka se ka Mali ani bɛnbakaci jɛkulu kɔrɔ ka se ka cɛfɔ ni kanbɛn ka se ka don olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ u ka laseli kɛra juin kalo tile 5 san 2023 laseli yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u b'u niyɔrɔ kuma ani u fɛla ka se ka fɔ ka bɛn ni jamana sariya sunban yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye i b'a ye u ka laseli a tɛgɛ nɔ bilala min bɛ tali kɛ kuma sentigi ma n'o ye porte-parole ye Mohamed El Maouloudoune Ramadan a kɔni ye a yira k'a fɔ bakuruba walima dakuru kumakuncɛ kuma ɲɛbila kumaw la min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la médiation internationale la n'o o ye jamana min yɛrɛ kɔni bɛ Mali ani bɛnbakaci kɔrɔw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kɔni ye a yira k'a fɔ lajɛ belebele o kɔni o kɛra lajɛ min ni a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa ɲɛma o kɔni tun ye lajɛ in ɲɛminɛbaa ye n'o ye Mohamed Agabasa Ntala i b'a ye kumaɲɔgɔnya ninnu a bolila caman yɛrɛ kɔni ka dɔ ye bɛn ye min ye gɛlɛya min ni o bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya sunba kura in o yɛrɛ kɔni na bɛnbakaciw kɔrɔw olu yɛrɛ kɔni ka fɛla yɛrɛ kɔni na lakana sabatili ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la baɲumankɛ walew minnu ni olu kan ka ta ka se ka an ka jamana kɔrɔyanfɛla ka se ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ bɛn o kunkanko kuma kibaruya kɔni na a ye hakilinajigin kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko bɛn ale yɛrɛ kɔni ni tɛgɛdi ɲɔgɔn ma min ni o bɔra Algérie bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu de y'a yira k'a fɔ ni hakilina ninnu de bɛna se ka kɛ sababu ye bɛn kuntagalajan ale ni tɛgɛdi ɲɔgɔn ma ka se ka don maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen o ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ bɛnbakaci kɔrɔw u kɔni y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana marabaw olu ka hakilina n'u ka kunkilenna kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o ye cɛmancɛla fan yɛrɛ kɔni ye ka se ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni kɛ min b'a to gɛlɛya min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali o ni bɛnbakaci kɔrɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka duba cogoya min na jamana ka mara o bɛ se ka boli yen yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kan halisa kadiri maaw ni o bɛ tali kɛ bɛnbakaci kɔrɔw la u ye foli ni waleɲuman dɔn o kɛ médiation internationale ye mun bɛ cɛfɔ ni kanbɛn na Mali ni olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bari ka d'a kan u ye taama sira mun yɛrɛ kɔni ta a bɛɛ lajɛlen laɲini de gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ka se ka a gɛlɛya ninnu ka bɛɛ lajɛlen kɔni k'o duba cogoya min na ka bɔ Mali ani bɛnbakaci kɔrɔw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye sariya sunba kura ye n'a tɛgɛnɛw de kan ka bila ka bɛn juye kalo tile 18 yɛrɛ kɔni ma kadiri maaw olu kɔni ye a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw olu kɔni ye kunkilenna ni u ka hakilinaw ta k'a sɔrɔ u ma maa si yɛrɛ kɔni den kelen yɛrɛ kɔni ɲininka u bɛ waati min na kadiri maaw y'a yira k'a fɔ olu jɔlen bɛ bolo min kan halisa olu kɔni b'u u jɔyɔrɔ la olu tɛna se ka bɔ u jɔyɔrɔ kɔni na min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni kalafili min kan ka bɛn ni sariya sunba kura yɛrɛ hakilina ye i b'a ye k'a fɔ ni a laseliw kɛra ka bɛn ni marisi kalo tile 28 ye bɛnbakaci kɔrɔw u kɔni ka ɲini yɛrɛ kɔni na a ko min ye sariya sunba kura in ye olu fɛla ni u hakilina n'u ka laɲini a tɛ olu yɛrɛ kɔni don ba la o min ni o yɛrɛ kɔni tɛ kɛ olu y'a yira k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye marako juguya ka se ka o kolokolo an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bɛɛ jɛmu a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o de kama olu y'a yira k'a fɔ olu b'u jɔyɔrɔ la u kɔni u ma sɔn halisa sariya sunba kura in yɛrɛ kɔni na fɔlɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔ ka bɔ yen ni o ye bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na jamanadenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya sunba kura in ale ni gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ a to jamanaden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka i sen don a baara yɛrɛ kɔni o la cogoya min na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na kadiri maaw olu kɔni ye laseli kɛ ka laɲini yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ cɛmancɛla fɛnw yɛrɛ kɔni maaw fɛ o de ye ka se ka kalafili ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ min ye ka bɔ juin kalo tile 18 na ka waati wɛrɛ boloda a bɛ se ka bila o yɛrɛ kɔni na cogoya min na CSP kɔni ye a yira k'a fɔ bi
an bɛ waati min na u kɔni ye laseli kɛ ka ɲɛsin u ka ɲɛma a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma i mana kɛ fan o fan ye olu hakilina ani u fɛla n'o de ye k'a yira k'a fɔ sariya sunba kura in olu yɛrɛ kɔni ma k'a fɛ fɔlɔ k'o jɛnsɛn ayiwa min bɛ tali kɛ u ka maaw bɛ sɔrɔ diɲɛ fan o fan n'an bɛ tali kɛ lakana ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min ye baɲumankɛ walew ye da donni min kɛr'o la CSP maaw u kɔni ye a yira k'a fɔ fɛɛrɛw ni dabaliw olu kɔni kan ka bila sen kan min b'a to gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la o gɛlɛya ninnu o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka da lakuru cogoya min na kɔni ayiwa laseli kɔni kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ tuguni mali kɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanabaliya kɛlen bɛ ka kɛ sababu ye maliden caman olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na a kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye dɔw yɛrɛ kɔni gɛnna walima u wulila ka bɔ u sigi yɛrɛ kɔni yɛrɛ la ayiwa CSPPSD ayiwa olu kɔni ye tabale gosi ka wele bila min ye tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la baɲumankɛ tɔnw olu yɛrɛ kɔni ma diɲɛ jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka yira k'a fɔ olu ka malidenw minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɔrɔn fɛ bi u bɛ degun nasuguya bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ wale ye wale min ni a t'u yɛrɛ kɔni n'u ka laɲini yɛrɛ kɔni o tɛ wale ninnu ye o kama u ye wele da bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma min b'a to dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogoya min na nka wale in k'a yira k'a fɔ kɔni u b'a kɛ ka se a dan yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ayiwa a ko halisa maa o maa CSP kɔni y'a yira k'a fɔ ka wuli ka jɔ o kɔni o tɛ fa fiyewu fo ka taa sɔrɔ gɛlɛya in a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni o banna ayiwa ka tila ka foli yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la baɲumankɛ tɔn a kelen-kelenna fɛn fɛn ni olu yɛrɛ kɔni bɛ mali kɔnɔna la bi ayiwa min b'a to ayiwa malidenw ani minnu ni kɛlɛjugu kɛra sababu ye k'olu gɛn ka b'u sigiyɔrɔ la yaasa ka se ka dɛmɛ ta ka a ɲɛsin o maa kofɔlen ninnu olu yɛrɛ kɔni ma fasili sɛbɛnna umaru angoyiba fɛ an ye min bɔ soir de bamako ale kɔnɔna la halisa n'an tora soir de bamako kɔnɔna la an bɛ taa fɔ gosi ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaci wale kɛbaw ni o bɛ tali kɛ jenim ale ni ayiwa min bɛ tali kɛ eta islamiki ale yɛrɛ kɔni na i b'a ye banbaci minnu yɛrɛ kɔni bɛ bi an bɛ waati min na ni olu yɛrɛ kɔni bɛ u yɛrɛ kɔni sɔrɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye ayiwa eta islamiki maaw olu yɛrɛ kɔni na u taara ka taa bin mali dugu min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'o o ye tebera min ye ka taa bin jamanadenw olu yɛrɛ kɔni kɛ kunnafoni min sɔrɔla o kɔni y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ayiwa tɛgɛ jɔlen bɛ jɔn na o de ye eta islamiki min ye o finitigilakaw yɛrɛ kɔni ye ko u bɛ ka bingali wale ka se k'o ta ka malidenw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ka se u sigiyɔrɔ kɔni ma laseli yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ a kɛra min ye tilegan dire o yɛrɛ kɔni fɛ u b'a yira k'a fɔ min ye mototigiw ye ayiwa o falen bɛ cɛdenw na min ye kɛlɛkɛminɛnjuguw ye o yɛrɛ kɔni o fɛnɛ b'u bolo u nana ka n'u jɔ fɔ misirida yɛrɛ kɔni na ayiwa u jɔlen min yɛrɛ kɔni kɛra yen nɔ ayiwa u ye min ye mugu a kɛto b'a la u nana ka na u to kɔlɔnda la kɔlɔnda don ayiwa kɔlɔnda min ni u yɛrɛ kɔni jɔlen tora nin nɔ ayiwa mugu min tun b'u bolo maa o maa de tun bɛ kɔlɔnda la ka se ka mugujugu ka seri ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka se ka min ye bagan fɛn fɛn tun b'u kɛrɛfɛ ayiwa ka mugujugu ka ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ayiwa sɛbɛnni tigilama ka fɔ la a b'a yira k'a fɔ maa minnu tun bɛ kɔlɔnda in na a bɛ t'i jɔ fɔ maa 5 ɲɔgɔnna si la wa u ma ko yɛrɛ kɔni don da girinda la minnu ni u ye mugu k'olu kan u sera k'olu ɲɔndi ani baganw k'olu bɛɛ lajɛlen k'o lajigin o kɔlɔn kelen yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka sɔrɔ u yɛrɛ kɔni ni u yɛrɛ kɔni u ma degun an bɛ waati min na bi a yira k'a fɔ nin wale ninnu tɛ ka ye diɲɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ dɛ ninnu bɛ mali olu de kɔnɔ kɔrɔnkɛnɛla kɔrɔyan fanfɛla maa jɔ ninnu kɔ a bɛ ka fɔ minnu ma ko eta islamiki bari ka d'a kan bi i b'a ye mali finitigilakaw olu kɛlen bɛ ka dankarikow la ayiwa bingali wale u bɛ ka ta min ye ka se ka jamanaden nanamasumalo k'olu de sɛgɛrɛ jamana kɔrɔyanfan ani jamana yɛrɛ kɔni camancɛ yanfan o yɛrɛ kɔni fɛ bi ayiwa bi i b'a ye k'a fɔ u ka nin wale ninnu bɛɛ lajɛlen n'i ko k'i b'a ta k'a kelen-kelenna yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ i b'a ye bi an bɛ waati min na jesim ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ ka kata bana ni ka se ka o yɛrɛ kɔni don u la dɔɔni dɔɔni o min ni o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ayiwa yɔrɔ o yɔrɔ b'u bolo o fana b'a fɛ ka o bɛɛ lajɛlen de kɔni mara minɛ u la ayiwa se wɛrɛ kɔni t'u ye ka sen fila k'o k'u bolo min ye boli ye ka se ka o boli o yɛrɛ kɔni boloda min b'a to u n'o banbaci ninnu yɛrɛ kɔni fana bɛ se ka kisi ɲɔgɔn ma cogoya min na eta islamiki i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na
u ni jesim maaw ni ale ɲɛminɛlen bɛ yadagali yɛrɛ kɔni fɛ u ɲɛ da ɲɔgɔn kan dɔrɔn u bɛ forobamugu u bɛ sina k'o kɛ taa la ten tɔ ayiwa min ye ayiwa fagaliw ale ni wale wɔrɔw i bɛ bali mun na i b'o o de caman ye banbaaci ninnu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o min n'o o bɛ ka u yɛrɛ dama de kɔni sɔrɔ i b'a ye maliden nanama sumalo olu de kɔni bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye bingali walew olu bɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ bi jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu ma min ye ɲani min ayiwa kɔlɔn sen u bɛ ɲini kana bila o de kɔni o ji mini yɛrɛ kɔni na bi n'i taara gosi misali suruma o kɔni ye gosi ye an kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye u ka dugu yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen zenim ale kɛlen bɛ ka i ka baganw ka se ka olu yɛrɛ kɔni lamara lasago yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na o min lasagolen bɛ yen nɔ zenim kɛlen bɛ ka u bolofɛnw ayiwa u ni u ka marafɛnw ko o lasago yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na ayiwa yen yɔrɔ kelen yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ banbaaci wale wɛrɛw ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu b'u u to o wale ninnu na min ye ka se ka bin banbaaciw minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ min b'a to olu bolofɛn ka se ka o bɛɛ lajɛlen minɛ olu la fo ka taa se kunnafoni yɛrɛ kɔni ma ayiwa bi banbaaciw olu bɛ ka bin jamanaden nanama sumalenw kan bari jɛkulu kelen o kelen bɛ yen o sigalen de b'a la ko maliden nanama sumalen minnu yɛrɛ kɔni bɛ olu dafɛ olu ni olu jugulamɔgɔw de bɛ ka jɛ ka kunnafoni yɛrɛ kɔni do olu ma min b'a to u bɛ bin olu yɛrɛ kɔni kan o kosɔn ale y'i yɛrɛ minɛ a kunnafoni a dili a bɛɛ lajɛlen ma pasiri sɛbɛnna umaru ko i b'a fɛ an ye min bɔ suwadi mako kɔnɔna la ka bɔ suwadi mako la teliya la an bɛ don ni indépendant ye indépendant ale bɛna n'an ye bamako faaba kɔnɔna la ayiwa sariya suma kura min halisa ayiwa k'an ka a gɛlɛya tɔ ayiwa ka a mɔnɔ yɛrɛ kɔni bɔ ko kawural renouveau international olu ye jɛkulu min ayiwa ni olu yɛrɛ kɔni ye sigi kɛ ka bɛn ni tarata donya yɛrɛ kɔni kunu juin kalo tile 6 ayiwa sen yɛrɛ kɔni fɛ u ye u ka laseli kɛ u ka tɔndenw a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ye k'a f'u ɲɛna ayiwa kalafili min bɛna ale bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taa a bɛ fɔ min ma ko non ka se ka o ta min b'a to sariya sumakura in a tɛ tɛmɛ cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ parti caman yɛrɛ kɔni bɛ yen olu y'u ka tɔndenw ani u kanubaw yɛrɛ kɔni wele ka taa wuli ta association kawural renouveau international ale fɛnɛ ye wele bila a ka tɔndenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma n'o dɔ ye M5RP ayiwa yaasa ka se ka taa u ka laseli ani u ka hakilinaw k'olu yɛrɛ kɔni di min b'a yira k'a fɔ olu tɛ sariya sunbakura u t'a fɛ bi u yɛrɛ kɔni u t'a fɛ sini i b'a ye bi an bɛ waati min na ni laseli in bɛɛ lajɛlen kɛra secrétaire politique fɛ Abdulayi Mangara ayiwa fo ka taa se o jɛkulu a ɲɛmaa yɛrɛ kɔni o tɔgɔ la n'o o ye Umaru Abdu Ture di Alaji bi an bɛ waati min na olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu banni min kɛra sariya sunba la kunba la a bɛ t'i jɔ fɔ 10 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la u ye minnu ta ka se ka ɲɛfɔli k'olu la sababu minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a to olu yɛrɛ kɔni banna a bɛɛ la nka bi an bɛ waati min na ban min kɛra i b'a ye a bɛnbaliya yɛrɛ kɔni dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bari ka d'a kan jamana yɛrɛ kɔni tɛ ka se k'a ka mara boli jamana fantan ani 4 yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kan ayiwa min ye dalakan min yɛrɛ kɔni kun dira waati tɛmɛnlen na ko dalakan ninnu olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka timɛ ani kalafili yamaruya dira sɛbɛn o sɛbɛn n'o bɛ maliden dɔ bolo ayiwa kalafili yamaruya dira olu bɛɛ lajɛlen ma u bɛ se ka voter n'o ye cogoya min na o min n'o kɛra a kɛlen bɛ ka olu kamana gan k'u siran u ko yalima kalafili in tɛna kɛ kalafili namaralen yɛrɛ kɔni ye wa ayiwa association min ni an b'a ale yɛrɛ tɔgɔ kɔni fɔ la ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa association min n'o olu yɛrɛ kɔni ka ayiwa jɛkulu ye kawural renouveau ye kawural renouveau olu kɔni ye bi an bɛ waati min na ayiwa u y'u tɛgɛ jɔ yɔrɔ min na o de ye ka se ka mara ka kolo don ka a fanga bonya ayiwa fo ka taa se min ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma ka kolo don ka se ka a ka fanga yɛrɛ kɔni ayiwa ka se ka o kolo yɛrɛ kɔni bonya ayiwa min b'a to kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ min ye masakɛ kunkuru o yɛrɛ kɔni ye anw bolo ka a ka jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ a bolominɛw olu yɛrɛ kɔni ye nin ye gɛlɛya dɔ ye olu kɔni ye min bɔ a kɔnɔ ayiwa maliyɛnw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ a bɛ fɔ min fɛnɛ ma ko laïcité n'o ye diinɛ damakɛɲɛli ye ayiwa a fɔra a kɛcogoya min kɔni bɛ sariya sunba kɔnɔ o de ma bɛn maliden yɛrɛ kɔni caman fɛnɛ ma olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra ka ɲɛ ɲimi ka bɛn n'o hakilina ye ayiwa banbaaci halisa jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen minnu ni olu yɛrɛ kɔni ye a laɲini halisa kɛrɛnkɛrɛnnenya la accord d'Alger ko k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni segin ka k'a kan k'a lajɛ min bɛ
taa mali yɛrɛ ka kanu na o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya l'association Kaolack le renouveau nka bi u m'a laɲini min ye sariya sunba kura ye ka se ka sigi a bɛɛ lajɛlen kan dɛ mais u ko gɛlɛya misɛnnin minnu b'a kɔnɔ u ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɔ a kɔnɔna la min b'a to sɛbɛn in a bɛ kɛ sɛbɛn jɛlen a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye a ka bɛɛ lajɛlen mago yɛrɛ kɔni k'o dilan wa nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yira k'a fɔ maliden caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ kɔ kan fɔ 5 miliyɔn ɲɔgɔnna si olu tɛna se ka voter sariya sunba kura in yɛrɛ kɔni na bari sariya sunba kura in yɛrɛ kɔni na ayiwa bari ka d'a kan gɛlɛyaw ni gɛlɛyaw olu yɛrɛ kɔni dalen a kan o b'a yira k'a fɔ olu caman bɛ yen nɔ olu tɛna se ka voter ka fara min ye ayiwa laɲini minnu yɛrɛ kɔni kelen bɛ jamana kɔnɔna la nka an bɛ ladɔnnali yɛrɛ kɔni kɛ nin gɛlɛya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Kaolack renouveau international maa minnu ko k'u tɛ sariya sunba in fɛ a kelen tɛ semasi bɛ yen ayiwa 18 juin bɛ yen nɔ fo ka taa se M5 RP malikura olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen y'u hakilina n'u fɛla yira ayiwa min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya sunba kura min ni a kan ka boloda k'a bila vote la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa ma cogoya min na Fasiri sɛbɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Sango Kamara fɛ an ye min sama ka bɔ ayiwa indépendant yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ayiwa nin kɔni nin ye kuncɛli baaraw kɔni kɛlen ye ayiwa Adama i bɛ yɛlɛla mun na Adama baara in a ma nɔgɔn dɛ an bɛ a faamuya ɲuman Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ani a se Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ni ne bɛ dan sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi gafe kunnafoni na ka Adama fo Fatumata Tarawele ka fɛnɛ fo baarakɛɲɔgɔn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn wa salam